ma teke manyema ni doma foi ko ni doma foi nyana yusu ikado ka kanumbo fo ningu wale nyumando jere tala ni ukui ikado mimbi talike tratala yusu bi kalo kleta ani konontoy afrikalo do samba fla ani muka ani fla sungalo e kleta ani shegin soro yusu minyi ato furuchogo nyuma ala ko di ani islamé bela jelemo amina bato munke ka bato mine yere fo ningi wale nyumando ikado danti fo lemina ikembe ko wajulu kala do sisa abana ustaz yusuka ustaz yaguwa jabate ustaz yaguwa jabate ka kalande barabana suntiga 18h wati ana be wajulu ke sungalo noro demsanu mumena ayusu eleni nunu kulo farale yaguwa jabate fana akalaneno abi fendo fana wallahi Yusu eni ne ya mesijo baminda ukono kabami yere foninga awale nyumando danti e folemina yusu minye kuna foninga fe ni o wati na fola dala abisebe nanzarakala amba baile mabamangala wala sa ikado jama famba kase kutafando kuna fonukunda o saratige la amfana daile araju chamanye anu lukase ka baraka bunyani karama konnana kuna fonu nyumanga se ka soro makani gelay karawani ka o fe araju flas kholemba ana araju dambi ne araju benka ka baraka lo foku wala nyumando jijeni ka o fe araju dambi fana solimana ni watina jijana ka chedo ku foni ku wala nyumondo benge jangine ikado ka fu barabara fuli araju yere ko ikado si samarala lu solimana ni watina ala ni benge jangine ka wuli ka jo ka fu kani che ayre ye yusu ikado edanti e fulimina wole sebugula araju faso kanu lame baw ku fu ku wala nyumondo kolo masabe ni watina kolo karam ana ka flom so ambu foni ku wala nyumondo ikado edanti fulimina araju dakambe maraka kungo abarakala ku fu ku wala nyumando Dana FM abeke nyeba kufo Naru FM abarakela kufo ku wala nyumando pasteur asokolemana ni wati na fuka tase nani ko FM ma abe Mamadou Dumya kufo ikado ka fo selinge kana baranyom bela jile fo ninku wala nyumando yusu nambore mamina ambita kebila arajo mamelo ikado abarakela kufo ku wala nyumando tamaninka ofe arajo mamelo be ni wati na fana lu sokolembana ambu fo ninku wala nyumando ala ni nyema ka yamare kono no bebe kai kone kufo amba fo arajo tisa kono ni watina bada bekai ikado edanti fo lemina yusu na morai ambe ikado chendugu la memba bela jelefu amadi danyo ka fo ninga awale nyumando akatimina jana ka wulika jola arajo nyele nimbe segu makone baba baiga ufo ningu wale nyumando jonga ga FM abe yele mani kufo barakela ku fo ningu wale nyumando nimbi talike arajo wala abe tomia ka ku fo danti fo lemina Abba FM Mohamed Maigana ka chedo ambu fo waruni wati na danti fulimina mibi talike arajo royal la abe miseni kufo abarakelo kufu katimina janu ka chesirila sanga ani wati arajo domba abe karan kufo karatobiri ka foninga wale mondo zumana be ni wati na amma fo katimina jana ka wulika jola yusu nambore mamina ambe folini taninta ka nyesi arajo islami abarakela bela jelemo bele duguni wati na kolokanin ka ufe katimina janu ka chesiri sanga ani wati kado danti fulimina yusu geye ka la membo MC ana baranyo ikado fana ka garba fo ninga awala nyumando ka fana ka fo ka chesiri no ka wulika jola MC la joie ale kembe ka ndege se ko bamba 88.5 ambe kado radio FFB no sokole mana ni watina Njiba FM abe kati falaje ko fo ambe ikado ka fo njifale ka fo ningu wala nyumando akonarale ka mimbe italike ikado konarela ka ula ku fo ka timina janu ka wulika jola Zoom Africa alebe bomako ya sibininkoro waradala abitalike ni wati na ikado aleskola labembi ka sabati dona na tawla Sole FM wala saka so awna bomako ya Traoré marhaba somo ka kere marhabani yemo be ahaba akera clé flash akero ye mantoro cité ko ni me alafu amesungolo bayna alaka timme ko nyumanda ma ya rabbi kalo belebele do kalo barka mado kalo bela jile kalo bay min sungolo ye awikado tekefa bale taka sina do ke alaka bela jile mine na bato ke alaka bela jile ya rabbi yaba kuma atna blada gerindala nago karafe abe
Mami Bolo, Fusen Dawi, mi amba l'enfant de Kifoso. L'enfant de Kifoso, mi avocado ava tapili touré, alebeka réalisation alebeka a menam bela jele mine, ninga awa ko nyanabo, no bora avocado zeri, alebe difula, jabandugu kumbo kefa, ka angola shikuate awa keta, mi avocado tungarai, Tamura de Ricardo pour parler Mbandau le médiateur. Amba foga wali mana ale guldo Jonathan. Comptabilité ni revenu nywanji. Obma. La sigira fo. Ojara. Tofa kene. Bashi fo ida. De sane ko ari sokoma. Belenu. Bashitala. Obma la yosi. Kuna funi folo mbadi ma. Anti adi emobi e ka folo mene. Lajosi ni adia mba mena ni barkaye okaka maga gato ame sungalola lasi awakado minye indicateur amma leta indicateur nanya leta minye awakado ala title dama bo eliko anikado radar olu tunanga jamana kono anikala kamina chamamba do mi nabora irisi jamana ka o minye awakado sedu jara ale ka nyefai o jara ka awakado ale ka jarage abeka bele jele nyefanye awo ako awa minye afrikalo ni nendo te kunu yowa afrikalo tleta ani shegi mi minangura anyo soro kokura kun o eliko ale ni awekado dernier crew dernière génération no tabana ka boy minye aradar jama mbade ani kelege mino la jose anyo bele jele soro mi awekado ni fla bele jele dorate mi awakado nyera la ni anga manyema munu baby mi asumu koita kata se ministre de la défense et de la sécurité ministre de la défense et des anciens combattants no Sadio Camara masumale no boray ni chef d'état-major général la si awakado Umaru Jara kolu ka wulika jo awakado ane sababa bena seno aéroport la mi awakado angodi ndara kata kono ninge minye awekado avion ba don nana avion ba nale awekado minye uya biri bidaele ite biri bido akama baywa ayi ekugula amvange da biri bi ngo ne madel kado pangul kono folo ayi to gandeo ibe she biri bido kugege ni me she la fo do ba tiketa kadu abe she kugeni amfanfa ayrondo bo tike ko fli akeman yorondo o de she biribi biribi babana ngala bi wole de ko biribi we bele de ko bama ngay sare lasi mi avion biribi yo daele wati mina la josi awakado mi nyere la ngera su awazuro 45 o yembiru temene minutita ani doro cargo bele bay mi irisuka awam Nanjelai jalsa na kini chu a tuneza aeroport murbo ketala lasi anyebe awekado keleke mina chamamba de minye avion vla bala katase awekado aradaru ma no borai awekado awa minye keleke mina waraw lasi ni bele jele mba kono o minye awekado ma mindara kata bismillah ministre la défense otola no Sadio Camara tola lasi okera awekado awa minye Umaru Jara mi ale mi chef d'état-major général des armées la ale tala bisimla ikado awaminye niso japma chama anikado jigesike pma chama oba jiraka fo fazreba ka fola ko armée be ka monter en puissance minvo ko sikata la fio minye awekado senet sika ke senege minango kelet sika ke kelege minango la so o kelege mina o chama mbade anyanama la so awekado ninte avion coulé au sol awekado awaminye no maflué la josi mi est chef d'état-major général des armées ikado ajra ka fo ni bela jele ba jra ka fo mi ni awni risila che fami mani nyanche teria ani badian nyan de bestra la si nogo shito la fio ko ni o jabi do binenye o de konna nasa mi awkado nyera la ni ngoy bela jele bismillah le mi anga awamanye mo ve la si awkado nyefoli do gera fasiri ba ya jra ka fo awami
ye nin tɛ dɔwɛrɛ ni ye awakado walasa an ka woromasiri tabaw olu bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min u bɛ se ka baara kɛ awakado ni dɔnni sira ye ni fɛɛrɛ sira ye lasi awakado i ye kalan kɛ cogo o cogo i jora cogo o cogo ni minɛn d'i bolo fu don minɛ de b'a dafa o minɛ de b'a dafa lajosi ne o minɛn minnu filɛ nin lasi o de bisimila la ko n'i ye Mali jate minɛ Mali kɔni awakado min ye faali caman kɛra k'a daminɛ san 2012 fo kana se nin waatiw ma min ye terroriste ye u bɛ duguw ci u bɛ sariya bɔli dɔw kan lasi awakado bɛ jaga minɛ dɔw la lasi u yɛrɛ bɛ dɔw ta awakado ni ko t'olu fa a bɛɛ na sa min ye awakado nanzaraw ka kɛlɛkɛlaw kun bɛ yan min ye awakado barikani ani awakado min ani takuba minisma takuba ani oni awakado ka minisma bɛɛ lajɛlen kun bɛ yan taama mɛnɛ sisima bɔ opération serval fo an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan lajosi nka bi min ye kolo donna anw ka wolomasiri tabaw la an pan kama la wa lajosi ni an pan bɔnɛ k'a sanni ka bɔ ninnu ɲɛ na sarike an bɛ kufa ni igadagali de nɔfɛ sisan aradar minnu bɛ yen bi awɔ n ko ni filimaniw ye a décrypter ko hali ni bɛna halo ko aradar b'a jateminɛ i bɛna halo cogo min na ne ko baara banna sa o an k'an ta yɔrɔ dɔn dɛ i ta yɔrɔ dɔn i k'i bɔ yɔrɔ dɔn aradar ninnu ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ jamana in kɔnɔ a bilen manamana tigɛ taayɔrɔ sɛgɛsɛgɛ bɛɛ b'a la wa lajosi min ye awakado nin gɛlɛyaba y'anw sɔrɔ k'a bɛna ta ninnu jamana ninnu bɛ yan taama bɛna kisɛ ma bɔ o de kɔnɔna na awakado bi min ye Asimu Goyita ale n'a ka gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen na awakado ministre min bɛ yen n'o ye awakado Sadio Kamara ninnu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa gɛrɛndɛ bɛ se ka bɔ an ka bi maa dɔw ka fɔ la n yɛrɛ la nin minɛn minnu nalen filɛ nin na kɔni bɔ an sen na nin na kɔni bɔ anw sen na kɔni min awakado n'a min ka kɛ kɛlɛbɛ an sen na lasi awakado min ye Sadio Kamara a tɛ tile 20 bɔ min ye awakado ale nana ni minɛn dɔ ye o minɛn nali kɛnɛ kan Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ awakado maa si ka bagabagali o t'anw bɔ an nɔ la bilen maa si ka papali o t'anw jatigɛ bilen o tuma awakado olu na wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan bingali jugu min bɛ ka ta ka Mali kan jɛjugu min sirilen bɛ Mali kama i k'a dɔn walasa u bɛ se ka waraka cogo min jamana denw an bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na lafiya an bɛ se ka awakado baara kɛ cogo min lafiya wa i k'a dɔn jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na lafiya kɔnɔna na bin ye k'olu kɔni na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'o lafiya da di jamana denw ma an bɛ don min i n'a fɔ bi lakana kɔni sira kan minɛnw kɔni b'i kana dɛ minɛnw bɛ kana dɛ lajosi min ye awakado kabini waati min na ni minisiri Sadio Kamara n'ale minɛn fɔlɔ minɛ a tɛgɛ la i k'a dɔn waati kelen min ye an ka wolomasiri taba wulila san na kɛlɛ dabɔra o y'a sɔrɔ banbanjiw olu tun b'a fɛ ka lajɛba kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye mura ye u taara ka taa dangari olu la maa 200 ani maa 3 u y'olu fa ni ka tila ka maa caman minɛ ka moto caman tiɲɛ an'u ka kɛlɛkɛminɛn caman i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko koronoli a banna ka sanfɛla bɛ jateminɛ kɛ a banna dugumala b'a sasa a banna o tuma mura yɛrɛ ale ni jɛnɛ ma ja o tuma an b'a fɔ n ko taare bravo an ka surasiw ala k'an kunna ja sɛbɛn an ye nin bɔ an ka terre kɔnɔ Seydou Kamara ale ka fasiri an bɛ hakɛto ɲini ma fɛ Seydou Jara ale ka fasiri don baara ɲɛna indicateur Jiro Nouveau Youssou ale tuma bɛ a ko min y'i k'a dɔn premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga alamisa don kalo tile 21 avril kalo san 2022 a tɛ ne t'i jɔ i k'a dɔn CNT tɔndenw ɲɛkɔrɔ wa ka se ka fɛn fɔ u ye u bɛ se ka fɛn min faamu ni hakili bɛ a la plan d'action gouvernemental Youssou i k'a dɔn o bolodara san 2021 san 2022 i k'a dɔn min ye bakuruba 4 bɔ ɲɔgɔn ko a kɔni sɔnni sigi o ka CNT maaw ɲɛkɔrɔ a kɛra utu kalo dɔ tile 2 san 2021 a kɔni nana min bɛ tali kɛ premier ministre la n'o bɛ gouvernement ɲɛmaa ko fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ni ka na sɛbɛkɔrɔma na ka hakilinaw fɔ a ka baara n'o bɛ tali kɛ a ka premier ministre baaraw la a bɛna kala ka taa sira mun fɛ ka se ka bakurubaw fɔ ka walawalali caman kɛ a ko da la a ko a
a fɔlɔ o bi tali kɛ lakana o bɛ se ka sabati cogo min na i ka dɔn jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɛrɛba bolo min bɛna kɛ politique ko binna kun kan ani cakɛdabaw la a y'o fana fɔ kalafili labɛnko mara kɛcogo ɲuman ani basigi a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ i ka dɔn k'a fɔ a ka plan d'action gouvernemental kɔnɔna na Yusu fasirikɛba ko ni y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔbaw fana kan ka sigi sen kan a ka i ka dɔn bakuruba kɔnɔna na Yusu o min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfara la min bɛ kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ n'o bɛ tali kɛ kalafilikow la ani transition ale kunkanko kibaruyaw la Yusu a ye nin kuma in fɔ a n'a musaka bɛ ɲɔgɔn na a ye musaka fana fɔ a ko kɔni da la fasirikɛba ko min ye transition ye i ka dɔn kalo 18 a waati o kalo 18 kɔnɔna na o y'u sɔnni sigi lakana baaraw kan o y'u sɔnni sigi politiko binna kun kan adamadenya baaraw taabolo ɲuman nka an bɛ don min na i komi bi kalo 8 bɔɲɔgɔnko mun ɲana mun ma ɲa baara jumɛn ye sen sɔrɔ i ka dɔn Dr Choguel Kogala Mayiga a kɔni na i ka dɔn kuma caman fɔ i ni Ala sɔnna ma alamisa don CNT maaw ɲɛkɔrɔ u bɛ se ka fɛn min faamu ko baaraba bɛ a bolo bari sabula n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na komi bi kabini i ka dɔn a ye premier ministre baaraw daminɛ f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o Yusu ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen k'o ye wulibali a k'o ye lakana sira ye bi dɛ ko nɔba bɔra o ko kɔni na maa caman bɛ a dɔn nka ni jɔrɔna ko bɛ bi a bɛ fasodenw na bɛn ka se ka sabati min ye ka dɔ kɔnɔnagan ka se ka bɔ an na sigiɲɔgɔnya ɲuman ka se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ɔ premier ministre docteur i ka dɔn Choguel Kogala Mayiga ɔ Yusu k'a kɔni bɛna caman fɔ maaw bɛ se ka caman faamu cogo min na n y'a fɔ ko i k'a dɔn ka fɔ lakana sira kɔni kan ɔ ko jiginnaba tɛ bi bari sabula i ka dɔn minɛnw min kana fan caman fɛ an ka golomasiri tabaw bayaw bɛ ka sɔrɔ fan caman fɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ o mun baara mun bɛ sen na o bɛ dɛmɛ de u ka baara la hali bi u ka se k'u jija walasa baara ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na nka n'an bɔra o yɔrɔw la Yusu minɛnw olu caman bɛ ka sɔrɔ min ye formation caman kɛra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yiriwa sira kan n'o bɛ i k'a dɔn finitigiw ka taabolo kɔni ko fɔ ko baara caman ye sen sɔrɔ o ko kɔni kan ɔ fɛɛrɛ mun kan ka sigi sen kan maa mun bɛ yen n'olu murutira i k'a dɔn ka marifafɛn minɛ u la n'o bɛ maramafɛn cɛjugubaw ko fɔ ɔ Yusu ni u jɔngɔ ka se k'u fara i k'a dɔn armée fana ka ko baaraw fana bɛ sen na k'olu fana ye sen sɔrɔ nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen k'a bɛ i n'a fɔ ɲinan o ko kɔ dɛ kabini Choguel Kogala Mayiga sigira i k'a dɔn premier ministre la ɔ Yusu ko yɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ma se ka yiriwa i n'a fɔ ka se ka sigi bɛnkan sɛbɛn min n'a tigɛ n'o bilakɛla Alize o ko k'o kala ni hakili ye ka sigi o ko ka ni hakili ye k'a jateminɛ ni hakili ye i n'a fɔ a yɛrɛ tun y'a fɔ cogo min na san'a ka kɛ premier ministre ye intelligent ala ka ɲa ka d'a ma ɔ Yusu n'i ye jateminɛ kɛ ale bɛ yen a ko yɛlɛmabolo min kan ka kɛ politiki ko binna kun kɔni kan cakɛdaw fana la n'o kuma fɔra premier ministre fɛ a waati la i k'a dɔn Yusu ko nɔmabɔ ko la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dɛ olu ye gɛlɛya ye gɛlɛya min n'a bɛna se ka t'o fana fɔ i k'a dɔn CNT tɔndenw ɲɛ CNT ti dɔwɛrɛ olu ye deputeladenw de ye a ma fɔ ten de tardiri député u taara fɔlɔ a natanda u sugantira de kala ma ta u ye dɛ o sugantira de voilà c'est comme Isu e ka na nin jɔyɔrɔ fa Kaba e ka na nin jɔyɔrɔ fa voilà nomeli nomeli de kɔnɔ u y'u bila yen u y'u ta k'u bila yen a natanda ni sugandira jama de b'i sugandi jama jama ɲɛma de y'u suganti ayi o bila yen jamana ɲɛma y'u bila yen n'i ye bɛnbali kɛ a bɛ na n'a ye ka abroger a nazara k'a ka jamana ɲɛma y'u bila yen Yusu o tɛmɛlen kɔ masakɛba ko kule tun bɛ ka bɔ ni kuma min ye ni bɛɛ lajɛlen kun sigin bɛ k'o kɔnɔ a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli ɲangilibaliya k'o kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔna na a Yusu ko kuma min fɔra premier ministre fɛ k'a kan ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɛ o ko bɛ dan ka jumɛn na an bɛ don min na i n'a fɔ bi don dɔ la i delila ka nin kuma in fɔ i k'a dɔn k'a fɔ tarata tɛmɛlen min bɛ tali kɛ an ka sobaw la jamana ka sobaw i k'a dɔn gɛlɛya don daw ko dɔw la bi wa ko vision dɔ kun kan ka sigi sen kan a ko da la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a ko kɔni na Yusu ka fara o kan min bɛ tali kɛ pankurujigi kɛnɛ o yɔrɔ cilen min kɛra i k'a dɔn o bɛ dan ka jumɛn na maa mun bɛ yen i k'a dɔn n'olu binna kalo tile 10 kalo tile 11 kalo tile 12 juillet kalo san 2020 ala ma hinana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waati mun bina Sikaso mun bina Kayi Bamakɔ kɔnɔna na Yusu olu ka ko bɛ danga jumɛn na i bolo ko fo
maka jonjonga soro i k'a dɔn premier ministre bolo ka se ka CNT tɔndenw la faamu ko dɔgɔ duman ye i k'a dɔn tile 2 bɔ ɲɔgɔn ko ye ni bi bɔra ye sini ko min ye alamisa ye a bɛna t'i jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ ka se ka walawalali kɛ ko adamaden de bɛ nkalon tigɛ dɔw tɛ nkalon tigɛ dɛ dɔgɔ duman ye don min ye Yusu ko i k'a dɔn alamisa nata ye k'an k'an sigi k'a lajɛ ni min bɔra o ko bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kɔni nka premier ministre i k'a dɔn docteur Sogɛli Kuyala Mayiga k'a bɛna taa jɔ CNT tɔndenw ɲɛkɔrɔ fo dalu jɔnjɔn ka k'a bolo a ka se ka maa ninnu faamu cogo min na ne mi cogo dɔn kɔgɔji min kan ka na a tɛ tɛmɛ Kati dɛ tari de a tɛ tɛmɛ dɛ Ala k'an kunna diya kɔgɔji Lajosi o tuma an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la ni awa tapili Ture ka yamaruya ye o tuma awa k'a dɔn groupe commerce an bɛ an ɲɛsin min ye ka taa pharmacie kura verte la Mariam Jalo ka tila ka taa Kayiwa Jabate an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa k'a ka dugawu k'an ye n'an y'ale fo an ka musokɔrɔba ɲuman k'a ɲa Aja Sanogo zɛrini na a b'an lajɛ sanga ni waati an b'ale fana fo ni waati in na fo ka taa se tanti Jaba ma Madame Sall an ka taa sugu la dɛ an ka taa sugu la Yusu Sunkalo jɔra hɛrɛ kalo Yusu min bɛ tali kɛ zikiridalaw la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dɔn dante foli min na a bɛ bolo sa dɛ an ka taa Lajosi a bɛ ne bolo min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta ale kuma ne don min ye k'a dɔn a bɛ indépendant kɔnɔ a bɛ journal caman kɔnɔ lasi k'a dɔn ale kuma don fɛn min kan bi lasi k'a dɔn o ti dɔwɛrɛ ye min ye k'a dɔn l'alerte ale kuma ne don min ye an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka duwaɲɛw ye lasi k'a dɔn ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ min naani sababa bɛnna i n'a fɔ k'a dɔn a ɲininu fɛ cogo min na jamana k'a dɔn min ye a tɛ se ka jɔ cogo si la ni fɛn dɔw bɛ yen n'olu ma kɛlɛ ka bɔ yen i n'a fɔ min ye dɔrɔkojugu ani sanu bɛ bɔ cogo dɔ la fo ka taa se kundanko dɔw ma fɛn min bɛ kɛ sababu k'a dɔn ka tiɲɛni don an ka sɔrɔ la ani sɔrɔ mbolo sɔrɔ o de ko na sa min ye an ka duwaɲɛw ye k'a dɔn nin ye maa dɔ ye olu tun b'a fɛ ka wuli ka taa k'a dɔn ka taa Senegali min ye ka anw ka jamana cɛci min ye k'a dɔn anw ka jamana cɛcilen Lajosi k'a dɔn Kati n'a lamini dɔ la Lajosi nin kɛra avrikalo tile 10 san 2022 min ye k'a dɔn su 23 heures waati kunnafoni o dɔ dira min ye dɔnɲɔ k'a dɔn direction des renseignements et enquête douanière lasi k'a dɔn olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ kunnafoni dir'u ma lasi u y'a ye k'a fɔ maajugu dɔw bɛ yen minnu bɛ tiɲɛni don jamana kɔnɔ olu nalen don ni dɔrɔgu dɔ ye dɔrɔgu in a wari bɛ t'i jɔ miliyɔn 900 na miliyɔn 900 min ye an ka douaniers k'a dɔn u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nɔbɔli kɛ lasi k'a dɔn ka ti tɛgɛ da k'a dɔn ninnu maa ninnu kan min ye k'a dɔn ko taara o tɛgɛ da i n'a fɔ Amadu Konate min ye douane maa ɲɛmaaba ye ale kɛlen don k'a ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye k'a dɔn tiɲɛni min n'o bɛ don an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ don ni sira dɔ ye n'o ye sira cɛjugu ye k'a dɔn tɛgɛ ka da olu bɛɛ lajɛlen la ale dalen don k'a dɔn douanier bɛɛ lajɛlen la wa k'a dɔn a sɔn'u ye fana k'a sɔrɔ kɛ u ye kalan minnu kɛ an'u ye k'a dɔn ɲɛdɔn minnu kɛ baara la o b'u yamaruya k'a dɔn ko damadangolo dɔ bɛ yen o ti kɛ anw ka jamana kɔnɔ bilen lasi o de kɔnɔna na sa min ye k'a dɔn an ka douaniers kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen olu kɔni ye k'a dɔn min ye u ka maa dɔw bila ka taa olu taara k'a dɔn Kati masurunya la Kati yɔrɔ ninnu na k'a dɔn ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye k'a dɔn u ye baara kɛ nanzaraw bɛ fɛn min wele ko professionnalisme baara ɲɛdɔn i k'a dɔn a n'a fɛɛrɛ u ye baara kɛ n'o de kɔnɔna ye lase k'a dɔn min ye o wulikajɔ kɔnɔna na nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa bɛ maa min bolo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale ka wulikajɔ ka bɔ dɔɔnin na wa min ye adamaden don maa ladiri don lase k'a dɔn a taara yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye o yɔrɔw furan ka jɛ o ti dɔwɛrɛ ko Jagili Jakite fulakɛ
Flage lasi awekado minye alede ningo bela jele nyemayata lasi awekado taraka tu tegeda ni ma ko velunga minye awekado birigi o keme saba ani bi wolonvla ni wolonvla lasi kado atufa drogo tufa de lama awa tufa de lama koni je lasi yo de mena keme saba ani bi wolonvla ni wolonvla bwe lajosi no tebena kabwe minye awekado jagli jakte aleka yamaria kornana anna aleka nyema kornana afrikalo otleta aninani samba flani mgani vla lasi awekado minye nyerela kuna na kanu tegeda sanu ndoka sanu mi no ekluta anigere anigaramun keme konondo lasi awekado plaketi mindo minye awekado tufade mindo opiti jobi duro ani kononona awari bele gele niya faranyanga abiti jo million keme flala ngonye sanunye ni bara na kalikado no te eleni ni yeni ngeja la kado ye rula bana akobela generation akobela gere ke chulo la josi ngaminye nyera la minye avocado anga avocado finindigo no e douane ye avocado soldat de l'economie oluko ni wulika josugo bela jeleke minye laidu mi nu ya di ma nyemama minye avocado nyera la o laidu obe katano sirai minye avocado yorodo mamindo ikado awaminye nyerela wati mina avocado afrikalo tleta aninani miye avocado selifana wati mado be kuna foni bora ka bi o kuna foni o sorole ko miye avocado yorodo be no ye avocado secteur de Kajana usara kata avocado ni moblimi ni sika kele do ala katu tegeda aka wati mina o tegeda kaza miye avocado minadigere la yusa ale aka ko mfoi make ya fuege ale ta do ka fo an wadwa nyo so minga jawo ka ke ko mfoi te nga olu ya sege jaja akugeme ka fere do tike mobili kono ne make fendo na ere ne make jati minen lai la su itse ka do ko chila ko sanu meni ro ko volina nga an wadwa nyo taru tike daka mobili kama awo porcheru be ala apne asiyoro dobe fendo de la hala réservoir kono isa tajibi ge romi anga do nyobe ni bedo donc mobili tigi hakilla ka ale dugule me worma janu no shiraye no shiraye lajosi ikado awami jagali jagde ale ka chedo mi ikado awami douane ma nyema aflaga ko da to ka yamari agono da su yu takadda ofanaka no tabana ka boy mi nye bum ko korea manyambugo mi awkado nyerala kuna foni do bora ka bi o kuna foni awkado mi nye jagali jagde ale ka chedo wulila lajosi awkado mi wulika joke ikado nyerala utara ka tu takadda minye avocado bomu do be abaketi lamado bwe kana bomu abiki bawu da chira abiki mayamu ninga surunde kana to ewa yoro wara nyini li sorla ne ma kore bwe 12 avril kalo ke tan fla 2022 commune 6 district de Bamako quartier de Mayambugu là aussi avocado sur la base des renseignements Dominique domiciliaire a permis au doyen de mettre la main sur une quantité importante d'explosifs et de cordeaux détonnants. Oui, balka jigi doke demaya dokono rasaba wi kata utegeda ekado bomu nunga la aussi akado bagati banani ani kemeshegi ni bi woro o de numbolo bomuna la aussi avocado direction générale de douane moro avocado minye nyerala soro avocado soro soro yenge chorba iko moro la josi minye ikado awa minye nyela soro bi ninga do jamana gono ka pendo fana be olube tieni ga jamana gono minye directeur général akal la delika anaka ako afefebe nabi dangari jamana kono deuna nabi dangari jamana sorola aya bele gili awekado aya mine sharia siraka lajosi o bara de konana minye awekado jagali jakte kata se abtraban jakte ma olu awekado minye direction gono olu ka chedo olu ko de wuli ka do minge sababa bena kara sobe utegeda minye awekado
trafiquants drogue sanu ani ka do min ye marfa jugu ye sɛgɛ daw bɛɛ lajɛlen kan maa ma f'u ɲɛna bravo ngo bravo Seydou Dambélé n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ l'alerte kɔnɔ Nouvelle Horizon Youssou ale kumana kasoden min n'ale kun o kaso jumɛn ala ka ɲa ka dama kasoden min n'ale kun kan ka taa furakɛli yɔrɔ la n'a ye kɛnɛ minɛ i k'a dɔn k'a to fulakɛ yɔrɔ la a fɔ Mohamed Sidibe ni fulakɛ wɛrɛ ye Youssou fulakɛ i k'a dɔn tɛgɛ dara ka dɛ ko nin kɔni kɛra i n'a fɔ filimu fasirikɛ b'a ko duwakun tɛmɛlen n'o bɛ i k'a dɔn jumadow kofɔ kalo tile 15 avril kalo san 2022 kasoden n'o ye Mohamed Sidibe a Youssou a kɔni kun kan ka taa furakɛ min bɛ tali kɛ a dagbɔgɛlɛyan fa Youssou n'o bɛ ka taa furakɛ ka dɔn odonto kɔni na waati min na i k'a dɔn ani kɔlɔsilikɛla dɔ n'o bɛ tali kɛ surveillant i k'a dɔn de prison dɔ la Youssou a n'o de kɔni o de y'a dɔ ka taa n'a ye k'u bɛ taa ka taa a furakɛ Youssou jaja o kɛra ka sɔrɔ ani bandi dɔ wɛrɛw a tɔɲɔgɔnw o kɔni bɛ n'a kan a selen a n'olu ka kunkan gosili daminɛ a marifa ye maa sɔrɔ dɛ Youssou fasirikɛ b'a kumana a ko min ye Mohamed Sidibe ye kasoden min don Youssou vagabond belebele bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ta ye hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn polisi ma ɲɛmaya so olu kɔni ye laseli kɛ a kɔni ko da la k'a jira k'a fɔ min ye kasoden min bɛ n'a kun bɛ taa furakɛ sanga ani waati i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna Youssou k'a kɔni ye kɛnɛ minɛ ani dɔw n'o bɛ tali kɛ a dɛmɛbaa jugu dɔw la olu de kɛra sababu ye ni k'a dɛmɛ ka se ka nin baara in kɛ a kɛra jumadon nɛgɛ kaɲa 11 waati Mohamed Sidibe n y'a fɔ n ko ka dɔ kasoden min bɛ tali kɛ kasobon kɔlɔsiba dɔ la o de kun y'a dɔ ka taa n'a ye Youssou a kɔni ye kɛɲɛ kɛ o waati la Youssou o waati min na a ye kɛɲɛ kɛ a tɔɲɔgɔn dɔw olu de kɛra sababu ye k'a dɛmɛ hali n'a sɔrɔ mɛlɔti kun b'a tigɛ la a Youssou k'a ye kɛnɛ minɛ dɛ a ye kɛnɛ minɛ laseli senfɛ polisiw ɲɛmaya so olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye nin wale in kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ tun bɛ yen n'o ye polisiw ye mun bɛ kɔlɔsili kɛ Gabriel Touré la a k'a ye marifa kunya damanamakɛ dɔw la ye dɛ la c'est grave ko gɛrɛra dɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la o y'o tigi ta min bɛ tali kɛ opération ka se k'o baaraw sigi sen kan fasirikɛ b'a ko polisi ɲɛmaya so o ladɔnnen nin ko in kɔnɔna olu ye mun kɛ u ye munumunu salo daminɛ i k'a dɔn Bamakɔ dugu kɔnɔna na i k'a dɔn jumadon kurukara bɛɛ lajɛlen ni ka kibaruya di fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko karangadaw ka sɛgɛsɛgɛ a ɲɛ 40 ma n'o bɛ frontière kofɔ o de senfɛ wulikajɔ kɛra fan caman fɛ polisiw i k'a dɔn u bɛ kɔlɔsili la fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni bolimafɛn fɛn jɔra u b'a jateminɛ n'a sɔrɔ maa kofɔlen ni i k'a dɔn automobile kɔnɔ u ye sɔgɔbɛliw kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Youssou a ma ɲɛ min kɔ tile kelen o kɔ tɛgɛ dara kan Kuremale tɛgɛ dara kan Kuremale fasirikɛ b'a ko k'a tun bɛ fɛ k'i kunda yɔrɔ jumɛn kan an baramɔgɔw la Guinée a bɛ fɛ ka taa Guinée Conakry kan yan n'o cɛ min ye finitigi minnu bɛ i k'a dɔn Kuremale olu sɔmiw jana i k'a dɔn k'a tun bɛ sotarama dɔ kɔnɔ olu kɔni ye fɛɛrɛw kɛ ni ka tɛgɛ kɔni da a kan k'a dɔ ka na n'a ye Bamakɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Seydou Jara ale ka kuma la n'o bɛ tali kɛ polisi ɲɛmaya so o maa ɲɛmaa ka kuma la fasirikɛ b'a ko ka kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye jumaden kelen a Youssou k'u ye bingaliya wale 2 de boloda a n'a ka kulu Youssou dɔ kɛra i ka dɔn hippodrome kɔnɔna na dɔ kɛra Bulukasunbugu la Youssou fasirikɛ b'a kɔni y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna walew ko polisiw kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ walasa tɛgɛ bɛ se ka da nin kan cogo min na hali n'a sɔrɔ a tun bɛ fɛ ka t'i kunda i ka dɔn Guinée Conakry kɔni kan nka polisiw ka wulikajɔ an'u ka i ka dɔn timinanja ani u ye sɛgɛsɛgɛliw mun bolo da a Youssou k'o de kɛra sababu ye tɛgɛ dara nin kan ta ko n'o tɛ ko nin cɛ in Mohamed Sidibe ni b'a wele ko Lajifima san 22 Laji Fima fana nso Laji tɛ maa tɔgɔ ye wa Laji tɛ maa tɔgɔ dɛ non de bɛ wele Maka ko Laji Laji tɛ maa tɔgɔ ye maa tɔgɔ tɛ a bɛ da i la de n'i taara Maka kana u bɛ wele ko Laji mais dɔw bɛ olu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ Laji o maa si tɔgɔ tɛ Laji tɔgɔ sɛbɛ bɛ wa tigɛ kulonkɛ ta
Yusu min ye ka dɔ polisi ɲɛmaya so olu kɔni u sɛbɛkɔrɔ nimisi wasara a ko baara mun bɛ tali kɛ finitigiw la mun kɛra sababu ye ka tigɛ da a kan Yusu k'u b'u ka baara ɲɛdɔn dɛ u b'u ka baara ɲɛdɔn u ye baara in fana kɛ ni ɲɛdɔn kɔni ye k'u ka kalikan ye min ye k'a dɔn k'a fɔ lakana bɛ se ka sabati cogo cogo fasodenw n'u bolo minɛ Yusu k'u bɛ taa o ko kɔni ju la walasa ka baaraw kɔni sabati an bɛ don min na i n'a fɔ bi i ka dɔn Mohamed Sidibe ni kasoden kun don n'a tun bɛ taa furakɛ sanga ani waati hali n'a sɔrɔ tigɛ kɔni dara kan k'a lasagolen bɛ commissariat dɔ kɔnɔ fɔlɔ nin vagabond kwalen ko nin kwalen do dɛ sa 22 nka denmisɛnnin don Yusu Ala k'an kunna ja kunnafoni dɔ b'i bolo ye wa Lasu kunnafoni bɛ yan awɔ an y'a sama ka bɔ i ka dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamadou S Traoré bisimila Lasu aw ka dɔn Nouvelle Horizon y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da Soir de Bamako min ye aw ka dɔn INDM Central Syndical olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn ɲinan 1er mai min ye ɲɔgɔn ye kɛlen kɔ i ka dɔn o ni secrétaire général n'o ye Yakuba Katle 1er mai n'o bɛ tali kɛ aw min ye baarakɛlaw ka awa don ngɛrɛngɛrɛnnen kan Lasu aw ka dɔn nin donba in Lasu aw ka dɔn olu kɔni tɛna fɛti k'a kɔnɔna na fɛti o tɛna kɛ min ye finibɔ min n'o bɛ kɛ san o san Lasu aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o finibɔ awa o ma da la n'o na yi a la min aw ka dɔn ko muso ta fara ka wa uniforme ko ni uniforme ko embargo bɛɛ muso ko o dabila fɔlɔ wala u k'o jɔ a y'a f'u ye min ye nin min filɛ nin kumakan a kɔni munumuna lajɛ kɛlen kɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ kɛ k'a sɔrɔ décellement kɛ a la min ye aw ka dɔn an bɛ uniforme min don an baarakɛlaw ni nka aw ka dɔn défilé kɛ n'a ye o tɛna ye a la min ye aw ka dɔn coupe bon min filɛ nin min ye sunkalo yɛrɛ n'a bonya kama min ye o bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila mɛ kalo tile 13 la Lasu i ka dɔn nin kun tɛ dɔwɛrɛ lajɛ kɛlen kɔ u nana ka n'a ye min ye anw ka jamana ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ sunkalo kɔnɔna na a bɛɛ na ta a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la embargo b'an kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an ka usine minnu bɛ yen n'olu bɛ nin bagiw bɔ o usine 2 bɛɛ lajɛlen bi gɛlɛya b'olu da la kuma taxi ani ba taxi baara ka ɲi lajɔsi o jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ Lasu aw ka dɔn min ye Yakuba Katle a n'a ka maaw aw ka dɔn k'a fara Covid-19 kan nin bɛɛ lajɛlen kɛra gɛlɛya ye an ka sɔrɔ ma aw ka dɔn kuma taxi datuguli gɛlɛya min b'olu da la ani ba taxi gɛlɛya min b'olu da la n'olu kɛlen bɛ ka baara jɔ i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la lajɛ min kɛra n'o kɛra avril kalo tile fɔlɔ san 2022 Lasu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn 1er mai kɔni u n'a fɛti kɛ k'a sɔrɔ défilé ma k'a la finiba don tɛna k'a la min ye coupe corpo ye o k'a dɔn awa min ye o bɛ bila min ye aw k'a dɔn awa min ye 1er mai ale kɔni tɛna kɛ o la a na bila min ye a mɛ kalo tile 13 la Lasu aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni aw k'a dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen min ye lajɛw bi kɛ min ye barodaw bi sigi ka kuma kɛ aw k'a dɔn nin don in kan Lasu aw k'a dɔn min ye jamana fa bɛɛ lajɛlen min ye nin lettre min n'a kɛra n'a munumununa i ka dɔn aw min ye lajɛ kɔnɔna na ɲɛmaa bɛ maa min bolo i y'o ye Yakuba Katle kɔlɔsili ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ Lasu u nana ka na bɔ nin de kama o kuma ka dugawu don kɛ min ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen Ala ka sijan ni kɛnɛya di yarabi Ala ka jamana in basigi ko tɔw bi kɔ Ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ fasili kelen bɛ se ka taa wa Yusu i k'a dɔn nin kibaruya tun bɛ fan caman fɛ Nouvelle Horizon a kumanen b'a ko ka ko kura kun a ko min ye k'a dɔn dɔ kɔni ye a furumuso kan tigɛ k'a da k'a kana tigɛ a kɛra Lafiyabugu Yusu fasirikɛba ale kuma b'a kan a ko min ye k'a dɔn nin ko in kɔni maaw b'a la ka ja kɔni folofololen ye bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ k'a ko kɛra i k'a dɔn Lafiyabugu fasirikɛba ko Senghor arrondissement cɛdenw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka wele bila maaw ma maa mun bɛ ko dɔn a ko da la olu kana ka na i k'a dɔn ɲɛfɔli kɛ u ye o ko de kɛra sababu ye sa wulikajɔ kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ finitigiw sɔmi ka ja i k'a dɔn u ye fa bɛɛ lajɛlen k'u sen nɔ ye ja nin furucɛ de ka baara ye k'a furumuso kantigɛ ko keleya
Yusuf fatirike ba ko a kelen ngoro ko ka kanatige min ya aterke do ko de kera sababu ye ninga ademe akoko na de o min ye ka do ni ko imbele jele ko ni ye min ye sengam arrondissement chedo ye olu ye wuli ka joke akola kosobe barisabula min ya arabado ye kalo kleta ani saba afrikalo samba fla ani muga ani fla mawballa ika do ka fo kan ngoni e fure ko ni ye ye fure ye no bitalike ni musulaka in fure la kera la afia buku bugudani konna ye fa bela jele laje ka segesegolu bela jele sigisinga jone kera sababu ye kan mutigila mayin kanatike ka bla ni tugo ina sa jaja furuchendo abana furuche tige dalen ngoro ko aka era ko to ko kliyama adesani ni musoni masekanya ati nya fanyo mo wa sana ka seni tugo ima nisani o chama me furu kono gole ala na manya ati sira di nyoma wa sira di nyoma aka nyomba bunya kono sutura la ana dosoro ni manya fado fe bitanya fado fe goyi yusu mi ye tribunal mi be communicative konna olu ye kado foli ni tanin ta kan nyesi sigida maw mo communicative sigida maw ku fo ku wale mando u ka wuli ka jonu ka deme nyonya ko de kera so wi tege dara nunga ni chugo ngon na de nga a ku be wole flika kangarda kan fana bla o krefe ja fefe be no bitali ke no be sike sababu ye ka maw ko ni bo dabuluka o jajugu bla li réseaux sociaux sanfe ku be na fosiru ko fana la abana pay ni roni jarane re no te be jado ye kabako do et puis bere be fem folo ka jaimbla même misali mi fiena almami yata bari awo a son temps awo anil lalabi ala hinanula nunu tay kasinga to la jabako to fengono mamu nyanama degungono ko mo to degungono c'était sué c'est tué awo katlaka ubel la halala eta do kasara kelego katlako foto ta ko jenze ala si danganga karina de iya isare ala ka nguna ja Yusu ika do wuli ka jokon mena kefini tugu koni nye kunga ngoshi e mimbe réseaux sociaux sanfɛ al ni e ya ayi do ka ci aka groupe sanfɛ e ka kɛ sababu ka bla bololo koni sanfɛ ku bina wuli ka jokɛ o tigila maw kama atime koyi o koni mena ja fɛfɛ be ni ja jugu do na be bla réseaux sociaux sanfɛ na be kɛ sababu ka mawbo adabolo ka ku bina sɛgɛsɛgɛlu bolo da hali min kɛra sababu ye ka muso in kantigɛlen bla réseaux sociaux sanfɛ ayusu ka tigi baara sariya sɔsɔ ku bina sɛgɛsɛgɛli kɛ ako dala dɛ u yo kuma kɔni fɔ a ko min ye kunnafoni ngolon ye ka to k'i baba ka a fɔ réseaux sociaux sanfɛ walima k'a bila cogo dɔ la k'a sɔrɔ kisɛ t'i ka jaba la i t'a ko kalamɔ a yusu u b'i dɛrɛ f'i ka ɲɛfɔli kɛ u ye o ko kɔni ka dɛ u y'u sɔnni sigi o ko fana ka yusu walima i k'a dɔn ka babali ta ka maa sɛgɛrɛ walima santaji n'a ɲɔgɔnna wɔrɔ ka nkalonjugu da maa la min bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ kana ni basigibaliya ye jamana kɔnɔna na yusu ko donna nataw la ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna bila a minɛ kɔnɔ u kala jela jugu munun ba kan ne ani mɔgɔ tɔgɔ cɛna jugu olu ye ya yɛrɛ tɛ bilen u ku bɛɛ minɛ kɔkanmɔgɔw ka jugu ni an mun bɛ olu fana b'a fɔ k'olu tɛ se ka minɛ k'olu tɛ se ka minɛ kɔkanmɔgɔw de ka jugu ni an mun bɛ Bamakɔ yan o ka fɛɛrɛ kɛ sa n'a sera yɔrɔ la an bɛ mandat international bila u kan wa mandat d'arrêt international bon o kɔni k'a lajɛ parce que an ka jamana ye taabolo de b'an ka jamana na tabiyaw de bɛ yen an bɛɛ bɛ minɛn dɔ de kɔnɔ ka baara kɛ cogo dɔ la an ka essayer ka jisman kan koliji la ka bɛrɛ bɛ tiɲɛ don diɲɛ bi ka yɛlɛma sa an ka essayer an ka danbe kɔrɔ an ka sigi o kɔni ma finitigiw kɔni nin kuma in fɔ Yusu k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jajugubila réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko ne fɔlɔ de y'a bila wa ni sɛgɛsɛgɛli boloda la hali n'a sɔrɔ maa wɛrɛ y'a bila a k'a ye k'e fɔlɔ de y'a bila walima a ma ye o tigi nɔ kan a k'a ye e ka page kan ko wulikajɔ bɛna ta k'i sɛgɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw kɔni bɛna baaraw kɔni sigi sen kan ko bari sabula ko réseaux sociaux sigira sen kan an ka ɲɔgɔn kunnafoni bonya ni karama kɔnɔ nka an kana dankari kɛ ɲɔgɔn ka hakɛ la et puis ale an ka u k'a fɔ armée yɛrɛ la an ka sɔrɔdasi minnu bɛ taa ni téléphone ka taa n'u ye opération kɛ k'o photo ta la o yɛrɛ de ko la kulomaba ye o ka dabila u ka baara kɛ ni bonya ni karama ye ni sariya ye i ka dɔn Mamadu Ture ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ni ye den tunu kibaruya ye an bɛna min kɔnɔ kuma da bɛɛ lajɛlen kulo kan Emile Keita ni ale ye Marc Keita ale ni Apollien Dako denmuso ye a kɔni tununa a sibiti jɔ san 15 la
tununa kabalani falajani ɲɔgɔn cɛ a kɛra sibiri tɛmɛlen a ja yɛrɛ filɛ nin ye ni waati na jabarani yɛrɛ sanfɛ ni den yera maa min fɛ ni maa min kɛra ye fɛn o bɛ se ka nɛgɛjuru banba Baba Kulibali ale ka nɛgɛjuru sira filɛ 83 32 32 70 walima Bamaka Dambele 74 10 12 38 walima u kana ni den yɛrɛ ye renouveau la an filɛ nin ye i ka dɔn Musabugu 3e pont kɛrɛfɛ te Coyi ala ka i ka dɔn Emile Keita don a somɔgɔw gɛrɛsɛgɛ la Yusu nin bɛ senna sisan dɛ an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Jaje Boli an bɛ foli di a mɔ ni ka a waleɲuman dɔn Ozo Fɛrɛ la nin waati in na min bɛ tali kɛ an kanubaw Bubakari Keita la Keita a bɛ Bafin kɔnɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Adama Tarawele n bɛ foli di a mɔ nin waati in na Royal FM kɔnɔna ka kanubaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ Yɔrɔ Jalo la a Salam na Radio Salam an b'a fo ka waleɲuman dɔn lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an seko kɛra nin de ye ka nin jira aw la ni ka n da aw tulo kan an na fɔ a ye ko k'an bɛn waati wɛrɛ